أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التوحيد. باب إنك لا تهدي من أحببت. الثامنة التاسعة مضرة تعظيم الأسلاف والأكابر. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye araba suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani duru shahru shawwal minye hijra sankalo tanna bisuño mugani konontonnay miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani nani sankalo duruna bisuñe wa sheginay ambe dawda bugu masjid rajago ambo kono darasube Shaykh Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab aka kitabu kono kitabu tawhid. babu qawlillahi ta'ala innaka la tahdi man ahbabta. harbi ambe bonda kam masayla wula atashiatu مسائل قننتنا مضرة تعظيم الأسلاف والأكابر. تورا من بين مغتمنو أني مغبو وبنيالي تورا من بولا مانا أمك كرو أنفا كرو ولو بنيالي ما باو بنيالي تورا من بالا من بين فرنسا. لأن أبا طالب اختار أن يكون على ملة عبد المطلب. معلم فو أيني فو منا كم مغت منهم بنيالي مغبو بنيالي تورا بالا بس أبو طالب أيا سوغانتيا أو علي بكي عبد المطلب كا دينا ديكا هنا ذكروه بأسلافه ما مخالفته لشريعة النبي صلى الله عليه وسلم. ثم منو ويا حكلي جيغا كم مغوت منونا كاسورا كم مغوت منه أكاس واس مغوت منه أيتشيدن كسريا سوسو. ثم ويا حكلي جيغي أكم مغوت منه كتاسيرا لا كاسورا كم مغوت منه يتشيدن كسريا سوسو aya kam mugotte menen ka tasira sugantiya wa hada laysa la itlaqihi me bun usminu ko ka fo mugotte menen bonyali ma ba bonyali tora bala ko chogo ya bete fana to chogo ya bete fatajimuhum in kanu ahla lidhalika fala yadurru. ni ka mogo temene ni yu bonya na ya soro mogo de nu bonya kaka o te torali ke bal huwa khairu o ye o bonya li hera yerede fa aslafuna min sidri hajil ummati. an ka mogo temene nimman to mogo folo la sakka anna tajimahum wa injalahum manajilahum khairu la darra fihi. shikatala an kan mogo temeno munye nimmanton kun foloye nanye ulu bonya ku jugu yoro la unye jugu yoro min kaka unye palasi min kaka ku bilo ka palasi ula oye hera de tora tola oye hera de tora tola ika mogo temene mi na tumbe qur'ana de ka ani sunna ala fahmi salafu salih
ni o de bonya ima dante maka bonya lila komi babu bina fo la chogomi ani joyoro min kaka ya bila ka palasi la ni palasi min kaka o bonya li tora tola o ye hera de tora tola wa in kana tajimul akabir lima hum alayhi min al-ilmi was-sinni falaysa fihi madarratu ni eye mogobaw fana bonya iyu bonya de doni min bu bolo ani ewa korya min bu la nusi jamfara falaysa fihi madarratu tora tola eye mogo koroba do bonya ka doni de kama ube eye mo koroba do bonya aka koronya de kama tora tola wa in kana tajimuhum lima hum alayhi min al-batil fa huwa dararun azim ala din al-mar'i minna yasurika mugotumenu eyu bonya de utumbe galondina mununka utumbe galonde ka nuyu bonya ni ongalo inde nuyu bonyo galo inde ka ninde tora kabo hada madenka dinaka iko mugotemena tumbe galonde ka bonya galoinka fa huwa dararun ajim ala dinil mar'i wode tora bay hada madenka dinaka imugotemelen tumbe munu na bidiya udero ube nindingu dedo ube lada jugu dedo ube silamiya sariya sosoli dedo ya do ka mugotemenun kasira yo ode isagera ku ubonya oka ode ye tora ye kata hada madenka dinama fa masala akom misalila man yuajjimu aba jahali li'annahu shaydu ahli alwadi ni mugominya abu jahali bonya ko pasike makan kan kanye mado shaydu alwadi wadi de makabe ewa faramin nay ba fo de ma wadi ni mugominya abu jahali ewa bonya ni aka jahila de pasika tumbe jahilu kanye mayala ni ya bonya ni wode ka karamano de وكذلك عبد المنتلب وخيره ابو تشوكو كلنا ني عبد المنتلب فنا بونيا انو تنا ko pasike utumbe jahiliya minna iyun ubunya odeka fa huwa dararu alayhi wa yatora de ika wala yazuzu an yara li insanu fi nafsihi li haula ay qadri ate daga harama denna nim mugo munu fulani abu jahlu na nyogona abdul muntalab na nyogonyo hada madenka na valeri shiye nununa irefe kanan nunu nye ko valeri shibula wala yajuzu ate daga an yara linsanu fi nafsihi hada madenka yirela li haula ay qadari ikana aye yirela koibe nunun bonya ka valeri shiduma ote daga ye لأنهم أعداء الله عز وجل بس كنونو يلا كجوده أبو جهل وأبو المنتلب نونو إكنا نونو كبالير شيء إنهم كنوا كتوما بس كنونو على كجوده دو وكذلك وشكو كلنا لا يؤجم ورثاء من الكفار في زمانه ورثاء من الكفار في زمانه إبه وقت من نفنا كافر كنتي منهم به كانوا أولو بنيا فإن فيه مدرة بس كولو بنيالي تورا بالا يبي وقت من كافر كنتي منهم بكانوا بنيا لأنه قد يورث ما يداد الإسلام بس كوبك سببويه كفندو ناتي من إسلامية تناي وبس كسببويه مغوب فندو تشيتا وبلو من إسلامية تناي فيجب وجبرا أن يكون التعجيم حسب ما تقتضي الأدلة من الكتاب والسنة أكاك هذا مدين كبنيالي كتا هذا مدين دوما أكاك فينكا دليل بمنا قرآن والسنة بنيالي كتشوغويا من دليل بالا قرآن والسنة ni della bala ko qur'ana ni sunna la ko mo min ka bonya hada maden ko bonyani ewa qur'ana ni sunna ka delila de mais ni della masabati bolo qur'ana ni sunna ko mo ka bonya ka karama na be bara jugu ni lada jugu ni jahiliya udela mo kana mo bonya oka muallifu kallanyino de waye tora de ima ikadina la aha العاشرة شبهة للمبتلين في ذلك لاستدلال أبي جهل بذلك
العاشرة تن سبحة للمبتلين في ذلك سبحة من بتشيالي كلا وبلو مغت منو مبتوليلا لسدلال أبي جهل بذلك بس أبو جهل يدليل كني أودي مغت منو كسر بتولي سبحة المبتلين في تاجم الأسلاف تمامي نسمينه شيخ مامور بن وهاب كما فو اكو سبحه المبتلين في تاجم الاسلاف هي استدلال ابي جهل بذلك اكو تيالي كلاو سبحه من بيت تيالي كلاو بولو مغت منو في تاجم الاسلاف سبحه من بيت مغت اوا تيالي كلاو بولو مغت منو بونياليلا هي الاستدلال ابي جهل بذلك ودي ابو جهل يدليل من كني ويه في قوله الترغب عن ملة عبد المطلب ني أبو جهل أكو أبو طالب ما يالا يبافي كبا عبد المطلب كدينا موا وهذه سبحة ني سبحة من فلان مغبرو ني بي أو على تايرا مغلا ibake ka tawhidi ra mugoba ibake ka ciden ka sunna ra mugola ibake ka salafu ka tabula ra mugola no ba fo an kam mogote menen tumbe nindeka an kam ma folo tumbe nindeka an kam ma koro tumbe nindeka ni nye subha minye wa hadhihi subhatu jakaraha Allah fil Qur'an ni subha ala yire ni subha fo Qur'an ala yoni subha fo Qur'an kono kinyali kala ben ni subha bu bolo kinyali kala ka subha munya Abu Jahl fule ka delira ken minye ni mugo mo ni ko hada madem min tawhidita sunnata ube mun fo koy be boy ifa koro ka tabuluka fa koro sira iba biladiya ni subha be tinyali kala be bolo Abu Jahl ka subha min fule ay delila ken subha minye abe tinyali kala be bolo Qur'ana ye subha in fo fana fi qawli ta'ala ka kuma la masamin qur'ata leno وكذلك ما رسلنا من قبلك في قرية من نجير على كتير ما بو تشوكو كلندلا ما تواتيدن سي تي اني دوغو مغولا ما تيدن سي تي اني كتا دوغو مغولا برو او تيدن كاكي بغبالي كرا او دوغو مغوما إلا قال مترفوها فو دوغو كمغو نيمالنا كمغو كروتا لنبافو إنا وجدنا آباءنا لأمتي أو نيانفو سرون دينا دكا وإن على أسارهم مغتدون أو أم بام فاودن نومنا ni subuha be tinyali kala be koro fa koro sirabato e ma e hari sisa fitina mi ambe ala dela ala ka faga ko kamiti ube mun fo ko ulube sage kata faramfinya ko kokoro ko sage kata kokoro ma farafin tumbe chogo me ka koro bala bele bade ni nya jamana en kono ambe ala de la fitina ala ka faqade nim fole o do mbe vido doye kata fali depuis gale fali munun tumbe dugu kono nube fali do bila dugu kono te ko mugote yela ka mugote doni daka konni aye e wahara nyo e wadda do ikabalo ikanyo kono ikanyo mugo kono ko ite fali mbugode ko ibi kanyo muguta ka bo akorodoro fali mbe ewa abayere madugu konote otumbe dugu la ka koro ni hada madon hakilu daire la hari ni ewa tawhidi ko ni sunna ko te mugotu nyubila ko sagir ko nu ko anka sagi kata kokoroma ko tumbe dugu kono dugu doya aleta ke ko ni nyefale chinyado chinyatentado nyaye ewa rejo soso nununka parce que rejo soko iki ire kolosi nya do yere je so kulu be sagi kata ko koroma ko fale sugu bila ni ka soro qur'ana yufo ka jeya nye konnu nye bahayra nu shayban wasila ni ham suratul an'am kono ala yen nunun cinya makka jahili ubolo ulo fule ka fo ku be sagi kata ulo demo men balimo na ya soro bambanti yate hada madawna koro lenye islamiya de jonka koro adamai adama jonka koro adama tumbe silamiya de kaw na yere bambantiya tawula yere setane tawula na ko korlenye silamiya de parce que ambe bora adama de la adama tunye silama de nabi nyuma de do na ko korole cide na ka sebo ka koro awun kam mo fewna fa koro wi
ulu tumbe munka donc minnu ye shetane ka wahaw de fule nunu nye kana mɔgɔw ma ni doni tununana yɔrɔ min ni jamana ni kala silamiya kala ni kurana kala ni sunna kala ni bahama do ala ka cari mɔgɔw ka bɔ yɛrɛ kalama nin ko sugu bɛna o jamana sugu de la kalan tɛ yɔrɔ min diina kala ɲuman tɛ yɔrɔ min de nin ko sugu bɛ fanga sɔrɔ ye u bɛ jɛnsɛn ye mais diina kalan bɛ yɔrɔ yɔrɔ tawhidi sabatilen bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin ko sugu tɛ fanga sɔrɔ ye an bɛ ala deli ala ka fanga di diina kala de ma jamana in kɔnɔ ewa ka fanga di fana tawhidi ma jamana in kɔnɔ donc ni subuha be caman bolo hari bin ni subuha la y'a fɔ kuranna kɔnɔ ewa ni subuha ewa karamɔgɔw ni subahatigiw ka karamɔgɔ ye jɔn ye abu jahali ninnu de ka subuha filɛ nin ye fakɔrɔ sira de an mɔkɛ siraw de ni ko min na sɛbɛn man ɲi baga min i b'i fakɔrɔ sira bila wa ni ko min na tawhidi ala kelen pe ka bato i b'i ka fakɔrɔ sira bila wa ni ko min na i bolo mina ka salli i b'i ka fakɔrɔ sira bila wa ni ko min na ciden ka sunna ye nin de fakɔrɔ taabolo i bɛ bɔ i ka fakɔrɔ ka taabolo la wa jahili subuha min do ala yɛrɛ y'a fɔ kuranna kɔnɔ dugu mɔgɔ si tɛ ni ala ye ciden ci ma ko a ko bagabaga fo o dugu ka mɔgɔ kɔrɔtalen mɔgɔ nɛɛmalenw b'a fɔ cidenw ye ayiwa anw ɲa an faw sɔrɔ nin diina de ka anw bɛ tugu an fa taw de kɔ nin ye subuha kɔrɔlen dɔ ye falmubtiluna yaquluna fi subuhatihim tiɲɛlikɛlaw b'a fɔ u ka subuha la o de y'a to bidiya mɔgɔw ahlil ahwai tiɲɛlikɛlaw u bɛ ko minnu fɔ mɔgɔ t'a f'u ma ko delila dɛ i b'a f'u ma ko subuha dɛ ko ɲagambilen u bolo tiɲɛlikɛlaw b'a fɔ u ka ewa subuhaw kɔni ka fɛn ɲagambilenw kɔnɔ inna asilafahum ala lihaqi ko ulu ka mɔgɔ fɔlɔw tun bɛ tiɲɛ de kan wa sayaqtaduna bihim ko ulu bɛ ewa u ka mɔgɔ fɔlɔw ulu bɛ tugu ulu de kɔ u bɛ tugu kɔ wa yaquluna kayfa nusaffihu ahlamahum u b'a fɔ cogo di an b'an ka mɔgɔ fɔlɔw kɛ hakilintan ye cogo di an b'u ka hakiliw tiɲɛ an b'u kɛ hakilintan ye k'o tun bɛ ko minnu kan k'a kɛ komi hakilintan ye ko dalilu ma hum alayhi cogo di an ka mɔgɔ fɔlɔw tun bɛ min kan an b'u kɛ filibantiya kan a ye nin kɔlɔsi dɛ nin subuha de ye jahiliw minɛ olu ɲana i ka mɔgɔ fɔlɔ tun bɛ kɛwa galon min kan ni e ye tiɲɛ ye n'i bɔra kan i y'a kɛ komi i ka mɔgɔ fɔlɔ tun ye hakilintan de kɛlɛ a filanan i y'a jate minɛ a bɛ komi i ka mɔgɔ fɔlɔ kɛ filibanti ye وهذا يوجد في المتأثبين لمسائقهم وكبرائهم ومذهبهم بدون سمينكم من فلنية ابن نصر مغمون بسيبوتر كلا جون منهم بوكا شيخو سيبورتريا جولا منهم بوكا مابو سيبورتي منهم بوكا مجهبي سيبورتي تعصبوا بولو ابن نصر وحصروا بولو حيث لا يقبلون قرآن ولا سنة وتقرأنا منا وتسنة منا في مؤاررة شيخ أو الإمام ni qur'ana ni ewa qur'ana ni abala mina shegu min ka haklina ni qur'ana bala mina ewa alimami min ka haklina la ute qur'ana mina ute sunna mina alimami min ka haklina koro mana qur'ana aya anu ka shegu ka haklina ma nyogonta kiden ka hadisa anu ka shegu ka haklina ma nyogonta de ubita asubu ke ko ka shegun ka hakilina de mina ko kalima min ka hakilina de mina qur'ana ka ute so qur'ana ma ube qur'ana bila hatta inna ba'dahum harudun yajaluhum ma'asumina ubu kan yemo no ka shego ke mo tangale de kute wata adaw ta asubu bolode supporteria jugu bolode ubu kan yemo no kalima min ka shego ke mo tangale nya kute wata karrafidati وتجانية والقاديانية وغيرهم لو سمينو يوجم كل دو مثال يفو أكو مثال الرافدون أنكو شيا منون بسيبونا الرافدون بولو ولوك المامينو كنيما منون نو تغلم بكو ولوك بولو تغطو وتجانية منون بتجانية سرين فناكا إني قرآن آية فوية چوغو يا هدية فوية چوغو
comme ibn simunu ba bena fo chogomo o ba fo aya qur'ana be se ka kataw hadisa be se ka kataw me am ka shehu te kataw o de bu bolo wal qadiyaniyati ani qadiyaniyaw jonye ewa o ba fo munuma ahmadiyaw qadiyaniyaw ye ahmadiyaw de ulu fana bolo o kan nyema unu kalmamu te kataw fahum ulu ani wa khairuhum anin nunun tana Cheikh Batola nganaw ani supporteria jugube Cheikh Batola bolo uba kanyema Batola ni supporteria jugubu bolo ubu kalimamunu kanyema ujate mina yere ku te kataw wa hum ulu yarawuna anna imamahum la yughtiw ulu ba yede qulu kalimamunu kanyema te kataw wal kitabu was sunnatu yumkinu an yughti'a qur'ana ni sunna ulu be saka kataw qur'ana ni sunna be saka kataw me ulu kalimamu te saka kataw nimbe arafida u bolo abe tijaniya u bolo abe qadiyaniya u bolo awa abe hari majhabi tugu do bolo majhabi supporte tugu bolo ale nyana majhabi te kataw me qur'ana be saka kataw sunna be saka kataw nimba ado bolo wal wajib ala al mar min wajibilen be hada madenka an yakuna tabi'a lima jabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam hada madenka ke min ciden ni min na tugu ode ko min wajibilen be hada madenka ke tugu bagaye finnu fede ciden ni min nana wa ma man khalafahu min al-kubra wal a'immati min munu nye ciden soso ma bawla ani nyema wula فإنهم لا يحتج بهم على الكتاب والسنة موتي دليل كني أولو يقرأنا السنة موتي دليل ما بون نيما منو نو أولو كحكلنا نو ككما نو ككيتاو نو يقرأ قرآنا سوسو موتي هوجا كني أولو يقرأنا السنة لكن يؤتجر لهم عن مخالفة الكتاب والسنة إن كانوا أهلا للإتجار ne ibe shika ujura duma uka qur'ana sosolila ani twiden ka sosolila ibe shika ujura duma nu ya soro ye ujura dunke wuye masala ni mo min tunye jahili da leta do de ibe ujura da mana ka jahile ka la dunya ube mo min tunye mustahidu da lenya na ka istihadu in konona la ninde chinyai ka soro chinyate ibe ujura dama akai istihadu na mebe chinyai rala من أجرك كأجرب جي علوما بحيث لم يعرف عنهم معارضة للنصوص أجرب دين مغمونا جون أجرك كمغمونا نانيودو نمفلك نحكرنا نمفلك نمكما منفو أكل نينيتي كبلمي كولولا أكل نينيتي كقرآن نيوني أكل نينيتي كتيرين كسنة نيوني مالتا دودي وبي أكدوني حكدي دو فيؤتجر لهم بما ذكره أهل العلم أم بأجرد ولتجمع نفني دونك باو يمنون فو أم بأجرد دوما نفني نمو من كاجتهادو يا بلاني ناتا دودي أم بولا دنيا كاكا أجرد من كلا دنيا ومن أحسن ما ألف كتاب الشيخ الإسلام ابن تيمية أو أكو كتاب من دلالا نفنا كان نسوكا ابن تيمية كتابه معنى مجهب تجي نهني nu ya haklina minta ube bara mintumbe bola ni qur'ana ni chiden ka sunna ye nyogon soso wulu ye mustahidu de ahli sihadu de do uye qur'ana soso yoromi we sunna soso yoromi donc ambe ujura de uluma antu jalagi ambe ujura duma ne o katawra yoromi dro katawumbe bange mogoye ako kitabu min nyuma min delana ninka Sheikhul Islam bin Taymiyyah ka kitabu ntogo de عرف المدام أن أئمة العالم ko kajalagi bo nyema doni ke baga nunun kalmami nyema doni ke baga nunun ka donc ewa majhabi tigun yeyi bunte me nyini kan ni na fana de ayen nin kitabu dila mujhabi tigun munna mujhabi tigun uye nyogon soso ayaw famula uye nyogon soso hadisa u famula dobe fendo ke farday doba ko ay sunna de do doba ko mustahabu doba ko ni nyawru kune munye uye nyogon soso bunte me yo o kitabu dila
ka ɲɔgɔn sɔsɔ sababu o sababu caman fɔ a y'a damina fɔlɔ i b'a sɔrɔ a dɔ bɛ i b'a sɔrɔ maliki bɛ taa ni hakilina dɔ ye ahamada t'o hakilina kan hadisa dɔ kosɔn i b'a sɔrɔ ahamada ka hakilina a y'a ta hadisa min na o hadisa ma se maliki ma a b'o misaliya kɛ depuis sɛbaw tile ni ko bɛ dɔw la dɔrɔn ka adresse bɛ tiɲɛ parce que kitabu ɲa muraja siɲa doli a b'a ta depuis sɛbaw tile sɛbaw yɛrɛ ma ciden ka hadisa bɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ sɛba dɔ bɛ hadisa dɔ b'i bolo sɛba dɔ bɛ hadisa dɔ tɛ e bolo a b'a misaliya dɔ kɛ ka surunya k'a faamu tuma min Umaru bin Khattabi ani ciden ka sɛbaw tun bɛ taa Sami Umaru ni awa sɛbaw dɔ bolina olu bɔtɔ dɔ Sami u ko Umaru u ko tawuna an bɔlen kɔfɛ an y'a mɛn ko tawuna ko a nana Sami dɛ bana min misali la u b'a fɔ minnu ma kɔlɔriya u ko tawuna donna Sami dɛ an bɔlen kɔfɛ ko Umaru bin Khattab a ye awa min ye muhajirinaw a y'u cɛkɔrɔba wele a ko ninnu filɛ k'a fɔ ko tawuna ko a nana Madina an ka taa de wa u bɛ an ka Sami namu ko tawuna donna Sami an ka taa a ye ansari fɔlɔ de wele ansariw ka seku a y'u wele an ka taa de u bɛ an ka sa olu ye ɲɔgɔn sɔsɔ dɔw ko an ka taa anw ye ala ka ciden ka sɛbaw de an bɛ diinɛ ko de la an ka taa dɔw ko ayi ni bana kɔni bɛ an ka sagi nka a y'a sɔrɔ nin si hadisɛ t'u bolo ye a ye muhajirinaw a ye u ka cɛkɔrɔbaw wele bon u ko nin tawuna bɛ Sami an ka taa u bɛ an ka sagi olu cɛkɔrɔbaw bɛnna ka an ka sagi an kana taa i ni ciden ka sɛbaw kana taa bana sɛgɛrɛ Umar bin Khattab ko a ko jama ma a ko an ka sagi a y'a sɔrɔ Abdurrahman bin Auf ja u bɛ ɲama la o tɛ Umaru ko sɛbaw ma a ko an ka sagi Aba Ubaydata bin Jarrah ko Umaru ma a ko i bɛ boli ala ka latigɛ ɲɛ Umaru ko a ko n tun b'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka nin kuma fɔ ni e tɛ mais komi e de y'a fɔ n bɛ boli ala ka latigɛ ɲɛ ka taa ala ka latigɛ sɛgɛrɛ dalila t'u bolo ye Abdurrahman bin Auf nana ka bɔ ɲama na ko lakalira ye a ko ciden ka hadisa bɛ ne bolo nin na ciden ko n'a ye tawuna mɛn ko a bɛ dugu la a kana taa sɛgɛrɛ n'a y'aw sɔrɔ dugu kɔnɔ a kana bɔ ko a bɛ bolo ɲɛ Umaru ye ala tanu sagira ni hadisa tun bɛ Abdurrahman bin Auf de bolo sɛba tɔ tun bɛ yen muhajirinaw ka cɛkɔrɔba ansaraw ka cɛkɔrɔba a tun t'u bolo a tun tɛ Umaru bolo wala n'i y'a ye majabitigiw ye ɲɔgɔn sɔsɔ i b'a sɔrɔ ni hadisa dɔ sera ma o hadisa ma se nin ma a dɔ ye mun ye fana i b'a sɔrɔ ni hadisa dɔ ale bolo hadisa dɔ ka kɛnɛ nin bolo hadisa in ka sanadu ma kɛnɛ ale ma sɔn ka dɛla kɛ ni hadisa in parce que ale bolo hadisa in man kɛnɛ ni majabitigi dɔ in bolo hadisa in sanadu ka kɛnɛ ale bɛ dɛla kɛ n'a ye u bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni nin ye u bɛ hadisa dɔ nin bolo ni hadisa in tuselen dɔ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen hadisa in tuseli ma se ale ma ale bɛ baara kɛ ni hadisa tuselen ye i b'a sɔrɔ a sera majabitigi dɔ in ma ko ni hadisa tuselen dɔ ale tɛ baara kɛ n'a ye donc majabitigiw ka ɲɔgɔn sɔsɔ cogo filɛ Buntaimiya ye nin kitabu de dila pour ka jalaki b'u kan n'i y'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ min taara ni fɛn ye hali n'u y'a yira kataw la a m'a yɛrɛ tugu dɛ a m'a yɛrɛ tugu i b'a sɔrɔ hadisa de ma se a ma ou bien ale bolo hadisa in tuselen dɔ ou bien ale bolo hadisa in masaha donc kitabu Raf'ul Malami ani A'immatul A'lam a ka kan kalanden ka kitabu in kala i k'a ɲini ka kala ka muraja kitabu ɲuman dɔ amma man yu'raf bi mu'aradatil kitabi wa sunnati fala yutajaru lahu mais ni mɔgɔ min n'an y'a dɔn ko ale b'a kɛ ka balami kuranna de la ale b'a kɛ ka balami ciden ka hadisaw de la ujura tɛ di o tigi ma dɛ e ka jahila ni ka filibanta de bɛ fɔ ujura tɛ di e ma dɛ ujura bɛ di min ma mɔgɔ min ye mustahidu istihadu dunkɛw ye n'u katawura yɔrɔ min ujura bɛ di olu ma u ka kataw la an b'u ka sababa min na o la an b'u ka kataw bila donc an bɛ ujura d'u ma an t'u nani an t'u kɛ filibanta an t'u kɛ jahili minnu ye ujura dunkɛ ye mais min ni a dɔnna ko nin ye kanna gɛlɛ de ye nin y'a dabɔ a kama ka kuranna de balami kuranna de la nin y'a dabɔ a kama ka balami ciden ka hadisa de la ujura t'o bolo
أنت وجرد أمة 11 الشاهد لكون الأعمال بالخواتم لأنه لو قالها لنفعته. 11 مسائل تنكلنا شاهد شربان بلو حديثينا لكون الأعمال بالخواتم كبارو بي ولبان دي بلو بارو بو ولبان دي بلو مغو كما من فو sahidu be hadisai na be seriya kenin kuma ya kocinya dero ko barau be ulabande bolo wa haja mabniyu ala alqawli bi anna ma na hadaratuhu alwafatu ay jaharat alayhi alamatuha wa lam yanzil bihi kama sabaga minni e wa min dalila min fulani ne dalila betta hadisai na ka kuma simbentiya ka sahidu ke kuma nu ko barau be ulabande boro bi utimede boro abeke dalila chogodi o beke dalila ka da kuma de ka nan kuma na tunye de lamma hadaratuhu alwafatu tuma mi saya nana abu talibi ma nan ya ke tuma mi saya ta manshun nana ma mi saya yire majigaka nan yau kai da ni mana bisa ga sabati parce que ni saya hadarira mu min yerema ni eye seru kuma fati na fa wo fanka kede ni mana be sabati de ni sahidu be sabati de nanya wa lamma hadaratuhu wafatu ambo kede tuma mi saya ta man shauna nama mi saya yerema jigaka comme anya fuka teme chogomi parce que ni saya jigina mu min ka ciden ko inna la yuqbal tawbata hadikum ma lam yuqarqir ciden ko la ba dola kelen ka tubu mina ni mabbo kam foy gonon kono ni saya sikra ko ni mu min saya sikra de nyogo mina tubu te mina o wakati wala amba bilade tuma min ni saya hadra butar mana saya ta man shuna nama me saya yerema jiga ka folode donc nimbe barake o yoro de la kafo ko bu labande bolo 12 التأمل في كبر هذه الشبهة في قلوب الضالين لأن في القصة أنهم لم يجادلوه إلا بها مع مبالغته صلى الله عليه وسلم وتكريره فلأجل عظمتها ووضوحها عندهم اقتصروا عليها. 12 تنفلنا تأمل في كبر هذه الشبهة في قلوب الضالين أكوي كجاتة من الدرو يكتاسي نين دليلا تيالي كلاو نين دليلا كابو تيالي كلاو بسكون كنو تشوغمي نين دليلا كابو تيالي كلاو بولودي أكوي كجاتة من الباني ni subuha min fulen ni subuha min fulen ni subuhatu an kana fo delila ni subuha min fulen ni subuha in kabbo tinyali kelaw bolode ni jatemna ni subuha akabbo fi qulubi dallin filibantu duskun kono ni subuha akabbo subuha ewa filibantu duskun kono li anna fil qissati parce que avec qissa kono annahum lam yujadiluhu illa biha uma ciden kuma nyogonyani foye ninnin kuma inte ma mubalaghati sallallahu alaihi wasallam wa takririhi ka faraka ciden kuma info ka sa damma chogme ka sage saga ka chogme ya ammi qul la ilaha illallah kalimatu uhadu laka inda allah mi ulufa na ba fu ka saga ka tarqabu am millata abdul muntalabi utake ka fen wore ka ciden jabire nin kuma kele parce que nin kabbo du sukun kono chogo ni subu hakabbo du sukun kono ume ciden jabini foye ninnin kuma doronte kasoro ciden sagi sagara ka kuma inde ka kasa damma ka sagi sagaka me ulum be kuma kelende ka be ciden jabinin kuma kelende la doro fal ajali ajmatiha wa uduhiha indahum aqtasaru alaiha ewa subuhay abonya koso ani subuhay njeli koso ubolo uyuka jabu be surunya subuhay ndeka uye jabu imbe surunya subuha indeka hari bi ni subuha kabo dallini mo filile ni subuha kabo dusugun kono koy hari anka jamana kono munumbe e watteriga nununa munumbe galo nuna munumbe bidia nuna munumbe nindungo nununa subuha sumambu bolo maka e wat ya tigi jabi na e kan subuha bo yi fa kurusira biradere yi fa ke filibante dere
donc yifa tumbe e wa bara barala barajiti faywa wala ifa be jahannaba de kono wa safi kam mo fulu be jahannaba de kono ni suko hakka buddu suko kono de en ko hari abu talibi depuis hari sayama na baytuke ako lawla لولا خوف الملامة وهذه المصبة أكوني وجلجي تونتي عليني عليه السرا نابك مغفرون نني كو مغوتم بي عليه محمد كدينا كو عليه ببانجنا كدوا كنو hakili bora sinon tumbe ewa baitu intakanana لولا الملامة وهجار المصبة كوني جلجي تونتي جلجي سرانيا تونتي وهجار المصبة دو بافو مصبة okore munye kunne ale tunte sira na ale donna Muhammadu dina da nuba le jara ko yi ka fa ko sira bila kele bon na ale tunte sira fana ne ale bora ka fa ko sira u dina la ka tugu Muhammadu ko nuba fo i fa ko nani parce que tuma mi boru ka dina ko no yu jate mina sira u tunte fendo tunye fili bantu de o de yu nani de donc mo filile mbolo na ale ya kafa koro min tumbe jahiliya ka sira joguka na ale bora kafa koro ka sira ka dorale o koro ya ale bora ya kafa koro nani de aya ka fili banti de ka ke jahiliya ka nani de o de ya to ni subu hakka buddu sukun kono har bin ni subu hade no be ciya tigi jabi subu ha minye kateme subu habbe kan ninde do aha باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين وقول الله تعالى قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم فلقى الشيخ محمد وهابو يرد كما فاوية سبحانه تمام مسلمين سبحانه فما جنيا أكو ثانية أسرة تأمل في كبر هذه الصبحة في قلوب الدالين إلغي كتبكما لبنا وهذه الصبحة هي تاجم الأسلاف والأكابير ونسوين كوكو محمد بن هابو يمين فكتا كبكما لبنا أكو أكال لنين مونيه مانا مغو أمكا مغو تمنو بنيالين أني مغو باو بنيالي صبحة كل لنين يودي مغو أنكا مغو تمنو بنيالين أني أوا مغو باو بنيالي صبحة وصبها كبو فيلبانتو بسكون كنو كوسبه باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو القلوء في صالحين نيني بوندا ميني شيخون كو كون نيني بوندا ما جاء نمين نانا مانا دليلا منون نانا دليلا دورو بفوا كنو ورنا آيوني حديثاني عشرو دليلا دورو نونا نمبوندا كنو ما جاء دليلا منون نانا أن سبب كفر بني آدم كو هذا مدينك كافريا سببو وتركهم دينهم أني هذا مدينك كدينة توي السبب بلي بلي با جيا كنو هو القلوء في صالحين دان تمي مغنيمو بطوليدا دان تمي مغنيمو بونياليدا o de kera hadamadenw ka kafiriya sababu ye diɲɛ kɔnɔ ani hadamadenw k'u ka diina tɔ ye a sababu ye mun ye sababu caman b'a la mɛ a sababu belebeleba ye mun ye ka dan tɛmɛ mɔgɔ ɲumanw awa batoli n'u bɔnyali la kulu fi salihina qawluhu sababa kufuri bani adama n'a ko adamadenw ka kafiriya sababu fi lugati ma yutawassalu bihi ila ghayrihi lugala nu ko sababu femmi ni bese ka mina na bi she fenwrema wa minhu qawlu ta'ala alaka kuma bo kono fal yamudid bi sababi ila samai summa liyaqta ika jurudo bamba kata sanfe o ko fe katike ay bi shay yuwasiluhu ila samai mana findo sama kata sanfe min bi sanfe lala ومنه أيضا سمي لحبل سببا أكو بنا فنا ويجرو وله كو سببا منا لأنه يتوصل به إلى الاستسقاء الماء من البر بس كجرو بك سببه كجي سما كابو كولون كونو كديما ودا تو كو جرو ما كو سببو
parce que avec sababu ka jibo kolon kono kadima wa ma fil istilahi inda ahli al usuli mais sababu usulu tugu ka kuma wala islahula no be kuma sababu ka fa huwa alladhi yaljam min wujudihi al wujudi wa min adamihi al adam usulu tugu fule bolon nu ko sababu akoro ni sababu imbe sababu fe imbe soroe ni sababu inte sababu fe sababu imbe ke sababu ka minnati ote soroe usulu tugu nu ko sababu la nyine ni ay ija wujida sababu wujida al musabbab ni sababu yi soro laye sababu be na ni minyi sababu fe o fana beye ini udima sababu udima al musabbab ni sababu inte fana sababu be ke sababu ka minna tateye usulu tugu boro illa an yakuna hunaka sababu akharu yuthbitu bihi al musabbab fona yasoro sababu were be na be sababu fe sabati wa qawluhu bani adama nako adama den yasmalu irijala wan nisa abe adama den ce mana musuma beta li'annahu ja qila banu fulan wa hum qabilatu bunu seminu ko nun ko bani fulana ni ko kabila iko bani fulana ni ewa kabila de do samilan jukurahum wa inasahum abu ukachewunu ka musobeta ni ko bani fulana ni kambe kabila de ma kabila ce mana musuma ba kuma in ba beta amma idakhila banu fulani ay rajul muayyani min niyake mo kerekelenen do de tofo ko karasaddun fal muradu bihim jukur mana ni ko banu jaydi dun ce manu doronde be dola min ni kabila de do ewa ni ko ewa bani quraish a ce mana musoba de be dola mais ni ko banu jeydi denkaw de be dola ma de muso te do u ben nunu barake nyonya fi la waqifu yero de la waqifu la sisa ni ko ni so mi dumi fulani nye nya ake waqifu ye li banu fulani ni kambe kabila de ma kabila ce mana musoman be do waqifuna u be sembala mais ni ce kelen de tofo ko nim batima min fulen ne nyaayi ake waqifu ye li banu jaydi cema doronde be do ala musomo sentala be barakene nin choda ro ya fa ya fondin chola ya qawluhu nako wa tarkihim ya anni wa sabab tarkihim anu ewa sababu min nya toy nuyu kadina toy qawluhu dinahum maf'ul tarki li anna tarki masdaru mudafu ila fa'ilihi ودينهم يكون مفعولا به قوله وهو القلوب هذا الضمير يسمى الضمير الفصل ناكو قلوب وبافو نين ضمير ده ماكو ضمير الفصل وهو من ادوات التوكيد من منون بينك كما جليا ودو ديدو والقلوب خبر لإن ضمير الفصل على قول الراجح ليس له محل من الإيراد أكون من فلان فانا يقولون من فلان خبر لإن ككبار يدرو ضمير الفصل أكو أفنى ضمير الفصل ده على القول الراجح كما من كجري كما جري ماين ليس له محل من الإيراد دم دو يرو تاب على irabula ni ko iba iramu do yorota la irabu yorola wal qulu huwa mujawajatu li hadd fi sanai madihan aw qadiha qulu akore munye kadante me kanunila akera kadante me mugo katanunila ube kadante makalla gosilila qulu ye wode wal khadahu yusamma sanaa bo hari la gosili nyire fulede la gosili be yoro abe fo yoro dola ko sana la gosili wa minhu aljinajatu allati marrati fasnau alaiha sharra kafo ewa minye katuhu bena yoro la kake komi tanuni ayo deleta yoro mi sumi nuna temena fasnau alaiha sharra uya tanuni ko juguya
ويسوي انتروني كجوين والقلو هنا مجاوزة الحد في سناء مدها من قلو لا يني يمون يني قلو يني يرولا ما نكتم حكلا مغو كتنوني لا كمغو تنو كساقي ساقا كتنوني لا كتم حكلا لا يني يؤديا قوله صالحين ناكو اوا في هو قلو في صالحين صالح هو الذي قام بحق الله وحق العباد نوكو صالح مغنيما يري مغنيما من جوراني على كهكوية أجوراني جون كهكي تمام سورة فاتر لا على يتشيدن كمانتون تلا نرما سبا ومنهم جالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات دونك مقتصد أني سابق بالخيرات نونم بدتوكو صالح مجالم لنفسه وتفو كم مغنيما أبسك السلامة دوم مسلما نغسلين من نوكو صالح يوا تشيدن كمانتون تلا يرما سبا نوكو صالح فلاين دو مقتصد أني سابق بالخيرات نين تا كتاب ورد لا ده نين تا تمهيد لا صالح ابن العزيز آل شيخ donc ako ewa tila yoroma saba fulainde salihuye mugtasidu ani sabiqu bil khairati me ibn shimi rahimahullah alayhi salihu fumunna aleko salihu ye jumay min jora hakem min be ani ala tia jora nay hakem min be ani jon chayadi wa fi hadhihi tarjama idafatu shay'i ila sababihi bidun an yansiba ila Allah biqawlihi أن ينسب إلى الله بقوله أكون نترجم من فلان نية إضافة الشيء إلى سببه نية de كفندو دمبي كتا سببهما بدون أن ينسب إلى الله بقوله كسر أما في أما الدمبي كتا علما بقوله ناككمي أكو أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو القنوع في صالحين mais ama fo ewa ko ala de kera sababu ye pufili aya dambe kata sababu min bangalendo ama dambe kata alama hada madun ka kafiriya sababu ani hada madun ka dina toli sababu udan te yedan temeli min ke shehu batola mais amu ka sababu fili sababu bo ani ewanu ka dina toli sababu ama dambe kata alama aya dambe kata sababu dema ويجمع هو قلوء في صالحين دان تمم مغنيما ولا بونياليلا وهذا جايد من سمين كونين دغالين دوكي كفندو دمبي كتا كسبب بانغالين دوما اذا كان سبب حقيقه وصحيحه نا يسر سبب ني حقيقه دي سبب سهلين دو ابي دغاي كفين دمبي كتاما وذلك اذا كان سبب قد ثبت من قبل الشرع أو الحس أو الواقع سبب بانغالين ني سبب سهلين الجمعة ني سبب سبترا كابو سريا فانفلال سريا سبب من سبتي أو الحس وبي اوا هذا مدون كيلي سبب من سبتي أو الواقع وبي اوا كنكانكو سبب من كنكانكو يا اوا سبب من سبتي ni sababu min sabatira ni sabat dola kelenye ibeshe kata fendambe kata o sababu ma wa qad qala rasul sallallahu alaihi wasallam aba misaliya defo ciden ko laula ana lakana fi dark al asfal min an nar yani ammahu aba talib ciden ko ni aletun sababu te ko abu talib tumbe ke jahannaba dembe duguma ko me abu talib ya aleka demelim min ke dinala kadefali min kadinala o sababu la yomal kama do ciden be ala delaya ala babila jahannaba sodo da ba fo tahadai qawluhu wa qawlu llahi azza wa jalla yani waqti sira inshallah ha mami inshallah ambe ayayin tafsiri ko ambato an shara ayayin mawa taybu ambe ayayin tafsiri to don werena inshallah ambe Allah delala kadir sura iranna subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk